Mali kunnafoni jamana labaw an minnu b'an filɛ don o don Mali kan ani Mali kɔ kan an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma ka t'aw sigiyɔrɔ la an kanuba bɛ diɲɛ dugu o dugu la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen t'aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ ko nin y'aw ka flash bamanankan wagati kɛnɛ seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ san b'a daminɛ an ka minisiri ɲɛma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni farajɛlakaw ka kelenya tɔnba bɛ wele ko Union Européenne ale n'o ɲɛma kun bɛ ɲɔgɔn ye yala kun ɲɔgɔn min yɛrɛ n'u y'a k'a ka baarakɛyɔrɔ la n'o bɛ wele ko primature o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la san farajɛla kelenya tɔnba Union Européenne a ɲɛma n'o ye Brad Ouvrier ale y'a jira k'a fɔ k'ale nana tagamala an ka jamana kɔnɔ tagama min yɛrɛ n'a nana kumaɲɔgɔnya min n'u b'a ɲini ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ min b'a to bɛn ani sabati bɛ se ka na an ka jamana ani farajɛla dugu ni ɲɔgɔn cɛ togoya min na. An ka parti politique min bɛ ko fara an ka wuli n'o ɲɛma ye an ka minisiri kɔrɔ ye Modibo Sidibe ale kɔni bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ kɔnɔna na sa n'a b'a jira k'a fɔ ko a b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko ni bɛnbaliya min b'an ka dugu ni Faransi cɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa bɛnbaliya in bɛ se ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ togoya min na ko Faransi k'a dɔn k'anw ye jamana ye ko Faransi k'anw bonya k'anw fana k'a dɔn ko Faransi ye jamana ye k'anw fana ka Faransi bonya k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn bonya ko Faransi k'anw bonya k'anw fana ka Faransi bonya k'alisa k'ale b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko fɛn o fɛn de bɛ ka to ni bɛnbaliya bɛ an ka dugu ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka ni bɛnbaliya in bɔ an ka dugu ni Faransi ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛn ni sabati bɛ se ka na ni dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ togoya min na. An ta Murabu n'an sera Murabu sa yɛrɛ la k'a fɔ sa ko lakanasoba dɔ kɔni bɔra ka jɔ Murabu k'aw ka dugu kɔnɔna na o lakanaso min yɛrɛ jɔra Murabu mairie fɛ n'o yɛrɛ wari bɛ t'i jɔ fo $32,000 la u ka général brigade Kojo kɔni bɔra ka nisɔndiya kɛ a nisɔndiya min yɛrɛ kɔnɔna na n'a jira k'a fɔ ko nin lakanaso in joli diyara olu ye kosɛbɛ ko bawo ko nin lakanaso in bɛ n'olu dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara taabolo ɲuman kɔnɔna na. Alisa lakana kunkan ko kan an ka minisiri min sigilen don lakana ko ɲɛnabɔli la a yirala k'a fɔ sa ko ale ni ONG service consulting mɔgɔw kɔni tun bɛ ɲɔgɔn yela kunu ɲɔgɔn min yɛrɛ kɔnɔna na sa ni ONG service consulting mɔgɔw ye an ka marifa bɛ wele ko fusil d'assaut a y'o den 50 di an ka lakanasoba ma ani an ka marifa bɛ wele ko mitrailleuse u y'o den 10 di service consulting mɔgɔ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko lakana tɛ mɔgɔ kelen kun ye ko bɛɛ lajɛlen de kan k'i sen don lakana na ko lakana man ka to lakanaso tigilamɔgɔw dɔrɔn ko bɛɛ lajɛlen de kan k'i sen don la walasa to k'a minɛ lakana bɛ se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ joona joona. An ta Yanfoyila n'an sera Yanfoyila sa yɛrɛ la k'a fɔ ko Yanfoyila dugumisɛnnin kɔni fila bilana ɲɔgɔn na o dugumisɛnnin yɛrɛ n'o ye Sira Juba ani Komisara Sira Koroba k'olu ka bila ɲɔgɔn na yɛrɛ ma sɔrɔ foyi fɛ sa ko dugukolo ko kɛlɛ o kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna na sa yɛrɛ la k'a fɔ ko ye mɔgɔ kelen bɔnɛna nin na ko ani ko mɔgɔ camanba de joginna. An ta Burem n'an sera Burem sa an ka finitigilamɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko nɛgɛjuru sira seginna Burem dugumisɛnnin fila kɔnɔna na n'o bɛ wele ko Temeriya ani Shabariya o kumu de kɔnɔna na sa an ka finitigilamɔgɔw y'a jira k'a fɔ sa ko halisa ko k'olu lakana togoya min na ka ɲɛ k'olu bɛna dɔ fara u ka sufɛ mɔmɔli min yɛrɛ n'u b'o kɛ o dugu ninnu kɔnɔna na walasa u bɛ se ka jamana kɔnɔdenw lakana togoya min na k'olu bɛna dɔ fara o fanga kan halisa ko walasa bamaciwale ninnu kɔni kana taa bi nin so ninnu kan. An ta kɔ kan n'an taara kɔ ka sa Burkinakaw ka jamana kɔni bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'u y'a jira k'a fɔ sa ko bi donya in na ko ka kɛɲɛ ni frontière datugu kɔni kun b'anw ka jamana a n'olu n'u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'olu y'o wele ko k'a ta bi la sa ko olu ye frontière bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ Burkina ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Halisa kɔfan kibaru la Faransifaw ka minisiri min sigilen don ka lakana sabati ɲuman n'ale tɔgɔ ko minisiri Kali a yirala k'a fɔ sa k'ale bɛ tagamala Niger dugu kɔnɔna tagama min yɛrɛ kɔnɔna na n'a ni Niger ko ka jamana ɲɛmaa Bazoum n'olu bɛna taa ɲɔgɔn yɛlɛ ɲɔgɔn ye mun hukumu kɔnɔna na n'u bɛna taa kuma fɛn kan fɛn min de ye sa lakana o bɛ se ka sabati Sahel dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na togoya min na ani farafinna kelenya dugu tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Alisa kɔkan kibaru la Amerikɛnw ka président n'ale tɔgɔ ko Joe Biden ale kɔni bɔra ka laseli min yɛrɛ n'a bɛ ka jira k'a fɔ sa ko bamaciwale ba min kɔni tun bɛ Siri dugu kɔnɔ n'ale tɔgɔ ko El Abu Ibrahim Al-Hashimi ko o Ameriki finitigilamɔgɔw kɔni sera ka taa far'o la ko k'o bɔ n'a nin na Siri dugu kɔnɔna na bi donya in na fajirida fɛ.
Mali kunnafoni jaban laban ni kunnafoni dama de kuma bolo ka dɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan halisa don o don an b'o fɔ ye k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko walasa jamana in bɛ se ka jɔ cogoya min na Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali mago b'a den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na n'an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kɔnɔbako kelen jamana in bɛ jɔ